ne balimaw an bɛ Asimi fo joli k'i fo an bɛ Asimi fo Asimi min ɲɔgɔn mana Mali kɔnɔ Asimi Koyita Ala ye sabali d'a ma i y'a faamuya b'a la ka dusukun ɲuman d'a ma k'a kɛ faso fɛ k'a bila tiɲɛ sira kan an ka foli b'a ye n'i y'a mɛn ko Mali bɛ ka bonya bi grâce à Asimi et puis i b'a dɔn fɛn bɛ cɛ in ko diya n ye a tɛ kuma Ala ye sabali d'a ma Ala ye barika don fɛn min na ka tɛmɛ fɛn bɛɛ lajɛlen kan o sabali de ye Ala ye barika don fɛn min na ka tɛmɛ fɛn bɛɛ lajɛlen ka diɲɛ kɔnɔ o ye sabali de ye Ala ye sabali d'a ma da t'a kun a tɛ waso a t'a yɛrɛ yira Asimi Koyita i folen don kosɛbɛ tɔ nin cogo la ni kumana mɔgɔw bɛ minɛ cogo sɔrɔ la ni kumana i y'a faamuya b'a la mɔgɔw b'i ka kuma ta i y'a faamuya b'a la k'u sanga ɲɔgɔn na cɛ tɛ kuma ale bɛ baara de kɛ jigitugu masa k'i fo foyi m'i ko diya n ye n'i ka sabali tɛ hadamaden mana sabali i y'a faamuya b'a la hali kulu i bɛ se k'a kari hadamaden mana sabali i bɛ se fɛn bɛɛ la bilahi Ala ye sabali di cɛ ma a ka bon hakili ma a ɲɔgɔn président mana diɲɛ kɔnɔ da t'a kun wa ta ye sabali dan ye Asimi Koyita ta ye sabali dan ye da t'a kun ka kuma i y'a fɔ a tɛ waso depuis a kɛra président ye mɔgɔ t'a muso yelen dɔn i m'a ye mɔgɔw bɛ dɛsɛ a la i m'a ye mɔgɔw b'a fɛ yan i m'a ye mɔgɔw bɛ ko sugu bɛɛ ta ka sɛgɛrɛ u bɛ malo wa da t'a kun sabali dan Ala ye sabali di mɔgɔ fɛn fɛn ma bilahi i tɛ malo i y'a faamuya b'a la wa sabali ka bon ni fɛn bɛɛ diɲɛ kɔnɔ ni sabalila i bɛ lafiya an bɛ tɛmɛ ka bɔ yen nɔ min ye i y'a faamuya b'a la jigitugu procureur n'o ye Mise Ture ye a kumana kunu an y'a kuma daminɛ fɔ a laban k'a bɛɛ lamɛn min ye jigitugu procureur ye Ture an b'i kɔ fo saya n'i ma tiɲɛ bila anw t'i bila ne ye Ture valide don min na a ye Arasibati minɛ k'a bila si kaso la ne ye Ture valide o don de ne ye Ture valide don min na a ye Arasibati minɛ k'a bila si kaso la o don de ne ye Ture valide jigitugu procureur an bɛ ɲɔgɔn bolo ka n'i kɔfilɛ dɛ ni Ala y'i bila fadenw ɲɛ c'est normal i bɛ sen kan min kɔfɛ ni Ala y'i bila cɛw ɲɛ c'est normal i bɛ mankan min kɔfɛ ka n'i kɔfilɛ dɛ taa ni baara ye bilahi an ɲɛ b'a la fɛn fɛn bɛ ka kɛ an ɲɛ b'a bɛɛ la a ma se kuma ma o fɛn fɛn bɛ ka kɛ Mali kɔnɔ an ɲɛ b'a bɛɛ la wa an bɛ ka bɔ a bɛɛ kalama jigitugu procureur an bɛ ɲɔgɔn bolo foyi m'i ko diya n ye i ye Arasibati minɛ k'a don a si kaso la i terikɛ don Ture terikɛ de ye Arasa ye Ture ka patron de Kasimu Tapo ye mais tiɲɛ nana a ma teriya lajɛ a ma patrɔnya a m'o lajɛ a Arasibati minɛ k'a don a si kaso la Ture ye hɔrɔn de ye danbetigi don wa Turelaka bɛɛ a fanba ye danbetigi de Ture bilahi mɔgɔ fɛn fɛn ye Ture ye a k'i teri ye quoi danbe b'a bɛɛ la Ture jamu bɛ mɔgɔ fɛn fɛn na i gɛrɛ a tigi la a k'i teri ye i ɲɛ tɛ Jason na Jason Trotsky bilahi danbe b'a la ka tɛmɛ Videomani bɛɛ kan Jason Trotsky n terikɛ don n dagawuli terikɛ don danbe b'a la ka tɛmɛ danbe b'a la hali ka tɛmɛ ne yɛrɛ kan Jason Trotsky i ɲɛ bɛ Jason min na dɛ danbe b'a la ka tɛmɛ hali ne yɛrɛ kan i b'a dɔn a tɛ tɛmɛ o kan dɛ wa bɛɛ ka Turelakaw k'i teri ye procureur Ture i folen don video min kɛra an y'a ye ne de y'a fɔ yan n ko cɛ min t'i sigi i y'a faamuya b'a la n'a da jɛngɛnnen ye n ko halaki de sera a ma cɛ min t'i sigi i y'a faamuya b'a la ni a ɲinja ninnu ye n ko ta tiɲɛ de sera a ma mɔgɔ min taara fara Arasibati ninnu kan ni Kawujimi ninnu o tɛ laban ko juguya ye yan mɔgɔ min taara fara Kawujimi ninnu kan ani Arasibati ninnu kan mɔgɔ min ko ko Arasibati ka bila e kɔni b'a dɔn ko ta tiɲɛ de sera o tigi ma o mana t'i sigi ka dɔ fɔ Ture ma halaki ni danga de b'a kɔ a ye fɛn fɛn fɔ Ture ma Ala m'a ye kira m'a ye tiɲɛ t'a la a ye kuma fɛn fɛn ta ka Ture sɛgɛrɛ ko plaintes b'a kama a ye walinafolow dɔtunu tiɲɛ tɛ fɔ kiiritigɛyɔrɔw la tiɲɛ t'a si la juguya fin ka ta ka ɲɛsin Ture ma mais n'an bɛ ka taa an bɛ se tiɲɛ de tɔgɔ ye ko Ala ko cɛ in tɔgɔ de ko Dara ne yɛrɛ ma deli k'a ye n t'a tɔgɔ dɔn foyi ko a tɔgɔ de ye Dara ko communicatif procureur kɔrɔ tun don a tɛ tile la communicatif procureur kɔrɔ tun don o de sigilen bɛ n'a da bɛ fɔ a tɔ na i y'a faamuya b'a la ko Ture bɛ ka wari minɛ Ture nɛgɛ tɛ mɔgɔw la Ture bɛ ta
i b'a dɔn dara i ni ture bɛ cogo min na a bɛ dara ni ture bɛ komi n'i nana minɛn fila sigi yan minɛn i y'a faamuya dumuni minɛn fila sigi yan kelen ye vide ye foyi tɛ kelen kɔnɔ kelen lɔgɔmaɲa kelen b'o kɔnɔ mais lɔgɔmaɲa kelen a t'i fa mais o fila la i kan ka jumɛn de ta lɔgɔmaɲa kelen bɛ min kɔnɔ i b'o ta o ka fisa ni minɛn lankolon ye nin bila i da kɔnɔ o ka fisa ni da lankolon ye dara aw ni ture b'o cogo de la n'i nana minɛn fila sigi yan minɛn kelen dumuni t'a kɔnɔ foyi foyi t'a kɔnɔ a lankolon mais minɛn kelen dumuni fitinin de b'a kɔnɔ hali a tɛ se k'i nɛgɛ da o fila la i bɛ jumɛn de ta fitinin bɛ min kɔnɔ i b'o de ta n'i minɛ i k'a bila i da kɔnɔ o ka fisa ni da lankolon ye aw ni ture ka mara b'o cogo de la i y'a faamu ture ninnu ka mara an ye lafiya sɔrɔ a kɔnɔ ka basigi sɔrɔ a kɔnɔ ka tiɲɛ ye a kɔnɔ mais aw ka mara bilahi an ma foyi sɔrɔ a kɔnɔ dara e ni ture ka ko bɛ ten de ne ma deli ka e tɔgɔ mɛn ni nin ko in tɛ o b'a yira k'a fɔ i ma ko kɛ mali kɔnɔ ni tun ye ko kɛ a bɛ mɛn a bɛ ye Modibo Keyita tile ma kɛ ne ɲɛna mais Modibo Keyita tɔgɔ bɛ ka fɔ an bolo yan Modibo Keyita tɔgɔ bɛ ka fɔ mais n'i y'a ye e dara ne ma e dɔn i y'a faamuya ne ɲɔgɔn mɔgɔba ne ma se ka dara dɔn ni nin ko tɛ dara ma ko de dilan ture ka fisa ni siɲɛ 100 i bɛ ture ye k'a to yen ture de bɛ ka zo minɛ k'u don kaso la ture de bɛ ka fasodenjugu minɛ k'u don kaso la ture de kosɔn baneni banna mali kɔnɔ n'i y'i disi gosi ture la i bɛ malo n'i y'i disi gosi ture la i ta bɛ tiɲɛ ji fara i koli ji kan i y'a faamuya bari i ka sigi i yɛrɛ ma e donna tɔn min kɔnɔ o tɔn barika t'a la e ni mɔgɔ minnu tɛgɛ bɛ ɲɔgɔn bolo ala ka danga de binna olu kan olu malola bɛɛ ɲɛna ne ko e bɛ taa olu dɛmɛ tatiɲɛ ni halaki o b'i sɔrɔ an ka ture ka kuma lamɛn depuis a bɔra panpan na don min na ne ko n ko kisɛ tɛ jabarɔ juguya fin ka taa ka ɲɛsin ture ma arasiba ci minɛna don min na mɔgɔ min ko k'ale ka soutien bɛ arasa ye o tigi ɲɔgɔn dangatɔ bɛ diɲɛ kɔnɔ mɔgɔ min bɛ arasa dɛmɛ e kɛra juguw sago ye mɔgɔ min bɛ arasa dɛmɛ e kiri ba sinamuso sago ye mɔgɔ min bɛ kɛ arasa fɛ bi bilahi hali fufalaki ka fisa ni e ye jɔn de bɛ mali kɔnɔ min bɛ kɛ arasa fɛ don tɛmɛnenw na jɔn de bɛ mali kɔnɔ min bɛ arasa dɛmɛ a mɔgɔ tɛ yen a ma bɔ an bɛ jigi kɔrɔ wa a ma bɛɛ jigi kɔrɔ mɔgɔ tɛ mali kɔnɔ min bɛ arasa dɛmɛ mais a labanna cogo di janfa ni wari minɛ aw fɛn fɛn bɛ k'a dɛmɛ bi halaki an ka ture lamɛn k'a fɔ k'a sabali a kana nin k'i la a k'i to yen ne ko d'accord a ko mais k'a bɛ fɛ ne ka dara wuli téléphone na ka excuse présentant la parce que ne de ye dɔgɔnin ye ne ko doyen i kɔni b'a dɔn foyi tɛ yen i bɛ n bila min na min n tɛ min kɛ nka nin kelennin kɔni nin to yen n tɛ nin kɛ ne tɛ dara wuli ka yɛlɛfa nin fɛ ne ye jamatigi de ye magistrature la et ça il le sait moi j'ai du monde derrière de la magistrature maintenant au cours tɛmɛna au mois de juin il y a eu le conseil de discipline de shérif. Moi, j'étais membre élu du Conseil supérieur de la magistrature. J'ai fait 2 mandats au Conseil supérieur de la magistrature. La loi dit que tu ne peux pas faire plus de 2 mandats. J'ai fait mes 2 mandats, je suis parti. Le deuxième mandat, Banako Sandinade. Non, en tant que membre, entra pour le Conseil de discipline. Né Shérif Soroyindi, en Hydra, Sogoma, Nalin, Salir Serif, Shérif Komata, Draf, Titig di Drama. Comme il y a fait c'est mon encadreur, il a cette ascendance-là sur moi. N'a pas minke, Taga Galema. Donc, nous d'accord, nous voulons être en intégrer drama, je vais serrer la main comme ça. Pour moi, c'était fini. Et donc, et Drao, et l'inspection des services judiciaires là, il convoquera hier. Quand vous criez pour le quai, qu'on manque en déontologie d'après. Et on est les millions là. Et il banquait au convocation là. Et Tramo voulait qu'on a si, qu'il faut qu'il y ait comment. Ne t'en faut qu'on y ait comment là. Faut que tu aies quand les traduits y inspection là quand inspecteur en chef il a fait que il y avait des ni tiens et fleni plainte nani ou adruba contre la ya ou amour dans la forme ma yerbal du Google parce que à l'instant où je vous parle il est quoi il est je crois 16h il est 16h03 à 16h03 encore moi je n'ai pas encore reçu de convocation de la part de l'inspection des services judiciaires pour quoi que ce soit cabinet pour phobie. Nous avons fait une inspection de service judiciaire là, comptez où les canyons comme Mouna, gré de Binguna. C'est pourquoi tout celui qui est dans la vidéo n'est inspecteur en chef de volée.
Ah, non, j'ai vu la vidéo de Draman Derakoko, qui il y a 4 ou 5 plaintes contre moi à l'inspection. Ah, mais attends, comment ça? J'ai dit, mais comment vous observez que tout dit, et jusqu'à présent, et moi, je voulais gagner dans la canne. Mais donc, si je n'étais pas appelé, c'est que c'est faux. C'est faux. Et mieux, il me dit, Draman n'a les Koumagnoye, 2000 Draman n'a l'inspection, n'a calni Draman et Remagnoye. Et il est vivant à Waklo Benafran. N'est pas d'accord. Mais donc, rappelle-toi de ce que je t'ai dit récemment. Parce que, comme je ni concours de un je fais mal de conseil n'a fait. Comment récemment, il m'avait dit la notoriété a un prix. Il me dit, rappelle-toi de cette phrase-là, la notoriété a un prix. Après ça, j'ai appelé moi-même le ministre de la Justice, la même nuit, au cours de la même soirée, je l'ai appelé. J'ai appelé le ministre de la Justice, j'ai dit, est-ce qu'il y a un email? Monsieur le ministre, mais jusqu'à présent, comment ça se fait que jusqu'à présent, je n'ai pas encore été interpellé à l'inspection? Comme mes cousins, si tu n'as pas été interpellé encore à l'inspection, c'est que c'est faux. Et puis, les deux ministres, plein de ce que tu as contrôle l'inspection de la casserole, n'est pas blataille, n'est pas blataille, n'est pas fait blataille contre la. Ni drago plein de dobé contre la, à Kata là-bas. Bon, m'ba la joie, aou yera kuma beme ka bampeu. Ni information à la source. Dara nani sigi benyana, dambe keneka, horonya keneka, tinya keneka. Ko plainte nani walma duru ko de be toure contrôle la. A plainte beta di mogo munuma, toure olu de wole, Mamadou Kasonke, ministre Beka Nyamoro, ministre de la Justice, plainte beta di odema, ni plainte be de procureur kama, abe di Mamadou Kasonke dema. Toure Mamadou Kasonke wole, ko est-ce que ye dara ka vidéo la dje? Ya famia bala, ko ka vidéo la dje, ko toure kata magola. Ko ni ya ye toure ma wole, ko dara yo kuma min fo ko galondo. Bon, toure ma dara manga ta juro do ayre kana ka ayre faga. A muso tuloba la, denw tuloba la, kabla tuloba la, ka bo ka ni galon fin tigɛ parce que ala ye toure bila sanfɛ. Toure makadi bi, toure kokadi mɔgɔ ye bi. Toure be baara la bi. Toure be ka faso segin a danbe kɔnɔ. Olu dɛsɛra min na, toure be k'o kɛ bi. Ka juguya fin ta ka taa nɔrɔ cɛ la. Ko plainte naani k'o be toure kama. Ko toure tilara ka mɔgɔ ka wari nafolo dun. Ah, ko yɛrɛ sun ye yɔrɔ min ye. Toure n'ale bɛɛ ka ɲɛmɔgɔ, Toure ye téléphone ta ka Mamadou Kasonko wele. Ko plainte naani b'ale kama ko ale ma wele, ale ma ɲininka. Mamadou Kasonko k'a ka taa mako la ko foyi tɛ yen. Ko plainte ma se olu ma. Ni plainte tun sera olu ma, ko Toure tun bɛ bɔ a kalama. Danbe kɛnɛ kan, tɔgɔ jumɛn bɛ nin na? Hɔrɔnkolo Mamugu talen ka bila maaforoko kɔnɔ. E taara i sen don mɔgɔ minnu sen na. Fɛn bɛ yɛlɛ e la, nin tɛ fɛn min t'a kɔnɔ. E ni mɔgɔ minnu tɛgɛ bɛ ɲɔgɔn bolo bi. Isa Kaujim, Rasbati, Kasum Tapo Nunu, Billahi Fembe Yele et Draina, Ninte Feminda Kono. Fembe Yelila, Ninte Feminda Kono. Ika Galoma Joyla, depuis nous boira Kakuma Domina, ne de ya fois encore Tiantala. Nko Djouyabu. Et depuis ne nika communiqué, quoi les cas soutien Biarase, quoi la sakabla. Ne connaît halakera, Nko Nita Tiana Peu. Ay ka cɛkɔrɔba lajɛ galontigɛla kalabanci fana soli ko dara a n'a da bɛ komi i y'a faamuya b'a la ba kɔfɛ la ca tɛ marse yan tuguni n'i y'a y'an bɛ ka Toure défend yan an ye fɛn dɔ de ye fɛn dɔ de bɛ ka kɛ Toure tile la zone bɛ ka minɛ Toure tile la faso bɛ ka segin a danbe kɔnɔ Toure tile la maliyɛnw bɛ ka lafiya banni o banna pewu mais e tile la mun de kɛra. La question est là. Et tombé domina zoma mine. Banene madabla. Faso ma sega dambe kono. Foy. Toure souka fsani enyanamaye. Nya fonga kuma damina na nko eni Toure be komi. Ni nana dumini minan flasigi. Kele ye vidi ye foy to okono. Kele logomanya kele mbo okono. Hadna tifa ikango deta. Me fente min kono bota choko tume. Eni Toure bo choko dela. Ambe Toure fe katemeka. Ambe Toure défend katemeka. Ambe Toure ta kateme. Eka. Parce que Toure tile la fin de Yera, fin de Kera. C'est comme ça. Ou tile la papara. Zoma mine. Façon na folo soni matabla. Kalamake, la kanama soro. Basigi mana. Ou sima démissionné, ou sima keleke. Ana on a quoi avec Toure kele a on yana. On va au beau visé.
dara fɛn bɛ yɛlɛ e la ɲin tɛ fɛn min da kɔnɔ i ma malo Boyka Touré ka kuma ko kari Boyka nana ni plainte dalu ye Boyka nana ni plainte minnu donna Touré kama a se b'i ye bi ka taa irisi ɲini a se b'i ye bi ka taa photocopie ɲini a se b'i ye bi ka na ni preuve ye kɛnɛ kan plainte donna a kama don min na nana ye plainte tɛ yen juguya fin wa wari de bɛ yen wari de proposera i ɲa taa den langolo ninnu bɛɛ la a bɛ ka fara ɲɔgɔn kan 7 milliards de bɔra yan ka taa Mali la n'u sera ka Asimi ka fanga tiɲɛ n'u sera ka jamana kɔnɔdenw la fitinɛ k'u bila Asimi na 7 milliards a bɛ tila u ni ɲɔgɔn cɛ u dɛsɛra pewu i ɲa t'a la Macron bɔra k'u ku tigɛ yan ko Mali politicien k'u dati banna ko Mali politicien ko barika t'u la ko Mali politicien ko hali fofalakɛ ka fisa n'u ye ale y'u bila baara fɛn fɛn na k'u dɛsɛra Macron y'a fɔ an bɛɛ ɲɛna yan Macron y'u bɛɛ ku tigɛ yan jɔn bɔra ka jaabi personne a m'a fɔ gansan wari de taara k'u ka Asimi mago sa wari de taara k'u ka faso ci wari de taara k'u ka faso janfa mais barika t'u la u kɛra samiya boye u kɛra ɲuguntan fɛn ye u yɛrɛ jogo de b'o k'u kɛlɛ bi politiciens jamana tun bɛ mɔgɔ minnu bolo kunu n'u dɛsɛra u yɛrɛ sɔn de b'o k'u kɛlɛ bi mɔgɔ si tɛ k'u kɛlɛ dɛ u yɛrɛ jogo kunu o de bɛ k'u kɛlɛ bi a Touré taa ni baara ye ni ala y'i bila cɛw ɲɛ c'est normal i bɛ sen kan mɛn kɔfɛ ka n'i kɔfilɛ à partir d'aujourd'hui kana ni lagasa ninnu jaabi i b'an dusukun na yan Touré ne y'i valider k'a da kun jumɛn kan i ye fɛn kɛ fɛn min tɛ bɔ n kɔnɔ fo ka diɲɛ dugukolo meleke i ye ko kɛ ko min bɛnna ma ka tɛmɛ diɲɛ fɛn bɛɛ kan o ye jumɛn ye ka Arasbachi minɛ k'a don a si kaso la waati min na teriya b'a ni Arasbachi cɛ waati min na ni Arasbachi bɛ communiquer waati min na i y'a faamuya b'a la a dagawuli terikɛ kɛra Arasbachi a ka patron fana Kasimu Tapo ye kiiri tigɛ don sera i y'a faamuya b'a la a ma Touré la a ma Kasimu Tapo lajɛ a ma Arasbachi lajɛ a ye sariya bol'a kan k'a minɛ k'a don a si kaso la Touré man de mori wallahi a bɛ ka ye ni danbe tun t'i la nin denlankolo ninnu tun tɛ minɛ k'u don kaso la ni danbe tun t'i la nin kafiri ninnu tun bɛ to dabarabadenya la an kunna nkalonfin kan ka faso burujaw ta nɔfɛ mais i y'a minɛ k'a kari kaso la Touré i bɛ n kɛri kɔnɔ de o n'a sam i ye Arasbachi minɛli min kɛ bilahi an bɛ ɲɔgɔn bolo fo saya hali n'i ka baara danna o ma ne b'i fɛ bilahi a Touré hali bi ni démissionnera bilahi i kanu bɛ to anw yɔrɔ la parce que fɛn min tun ka di anw ye i y'o de kɛ Touré bilahi c'est ça ne baara ɲuman kan bɛ k'i fɛ o Touré man de mori ka n'i kɔfilɛ an bɛ tɛmɛ ka bɔ yen an bɛ a ye nin lamɛn. Donc quand les gens disent mɔgɔw tɛ se ka kuma bilen mɔgɔ n'i ma fɛn fɔ min bɛ taa transition fan fɛ ko u b'i minɛ k'i datugu ne bolo o tɛ tiɲɛ ne bolo o tɛ tiɲɛ mɔgɔ o mɔgɔ inquiétera ko parce qu'il kumana c'est qu'il va sɔrɔ il est dans un autre registre il est dans d'autres schémas an dun fana tɛ se k'an sigi ten parce que an bɛ siran o de kama an bɛ siran de pour que ka kojugu ye a bɛ ka nalen an ka wuli ka kunbɛn ou bien n'a kɛra an ka ɲangi c'est ça notre rôle k'i ta ka t'i di juge ma o bɛ an tila o ko bon i ka ɲangi nin hakɛ in na n'an ma sɔn fana ni ɲangira fitinin na n'an ma sɔn ma an bɛ après k'a fɔ an ma sɔn c'est ça notre rôle. J'ai vu des gens dire non parce que la bonne dame elle a parlé de la liberté elle a parlé de quoi? Des histoires de prix, je crois. C'est faux. C'est pas à cause de ça, mais la bonne dame, il m'a blâmé au moment où nous voulons. Et puis au moment où nous, n'est pas la chose de la main. Oui, clé de donc nous, n'est pas clé de la main. Quelque part, on va aller tout là. Et un yɛrɛ bɛ taa clé de la main sisan. Donc on a mis clé de la main sisan. Ils ne sont que dans ça. Tous les jours, ils dénoncent les prix. Le matin, d'ailleurs, comme le dicté là, tous les matins, il est dans ça avec Bagay. Et je ne les connais même pas depuis, mais je connais tellement, je les écoute tellement, je connais le prénom et tout ça. Mais donc, il faut arrêter de dire que non, Vichy Kokuma de l'amour, non, moi je suis d'accord avec Vichy Kokuma. La femme, elle sait, mon soeur, elle a pas d'homme, femme, elle a toujours Vichy Kokuma, elle a pas d'homme. On a voulu changer là, n'a qu'à dire, continuer à faire comme moi, là, qu'elle est un sourd, là, qu'elle est un sérieux, là, il veut qu'elle penche, qu'elle doit se la mettre, il veut qu'elle glisse, qu'elle taille, mais qu'elle ça va aller, là, ça va aller, tout ni voilà. Elle avait compris. À l'époque, Hanamanaya, ou à interpeller le matin, on me l'a dit, quand on m'a informé qu'à interpeller le matin, j'ai appelé moi le commissaire parce que je n'étais pas proche, j'ai appelé le commissaire, il dit contrôle, il est vivant, il dit contrôle. La dame là, il ne faut pas qu'elle fasse 30 minutes dans ton commissariat. À quoi il faut déjà mon écouter? Elle a la main, après au rendez-vous d'accord. Et c'est ce qui s'est passé. Le à
se da mai ka fo na bi ka glisse la tasamika akoro donte atomi aga tulku kuma ni fenu jabade poivron tout ça akofo ani mon chic seigneur na dona do ma mon chic seigneur et c'est ça même la dernière fois elle aurait pu ne pas être mise en détention parce que moi je me rappelle quand vous n'en avez pas là ya voilà c'est Karatachi. C'était pour voir comment elle allait réagir. En temps, vous voyez tout le monde, ça dit que tellement que bus que lui. Nous autres, voilà. Pour la simple raison que, en dehors du micro d'amant, nous autres, allez descendre, ninga vicha de clé qu'on donne tabla, kasso iba don wote. On parle pas de ça, pardon. Tiens, on a moment, kato pour cela, quand il était encore en garde, mais c'est quoi ça? Il y avait des autobusines dans la musique avec un ok ça va bon nim signé ouverture média ni woro zuka côté woro zu minana don folo mina mo min ko ka ma mina visser ko la ne de ya foya ras balayra de l'homme tranquille depuis Paris ya famille bala analyser dans ni ko kera an ban sigi de kan hakili jaka bo folo nanye famille ali solo an ban da do ala woro zu minana do mina ne de ya foya ko visser ko tere ne de ya foya billahi video be ko visser ko tere nko woroz ça c'est woroz ka kuma la ako ko cɛ dɔ tun bɛ malte da la ko o welela ko a kana téléphone duuru ye ko o cɛ tununa ko asimi ninnu tile la ko mɔgɔ faga de bɛ yen n'i kumana i kun bɛ ci n'i kumana i bɛ tunu ne ko nko woroz minɛna o kun de la i y'a faamuya bala o bɔlen kɔfɛ i y'a faamuya bala a ye nali min kɛ faransi yan a ye nali min kɛ faransi yan de patara mali kɔnɔ changera Nata la Touré ko ale fɔlɔ de y'a wele k'a bɛ ka glisse ka taa sira min kan k'a k'o bila ka viseur kɛlɛ a k'o kɛ n'a y'o kɛ mɔgɔ si tɛ s'a ma mais ko wɛrɛ de bɛ yen min tɛ nin si ye ko wɛrɛ de bɛ yen min tɛ nin si ye a ne de y'a fɔ yan n k'a ma minɛ viseur dɔrɔn kama fɛn caman de bɛ yen parce que Touré ninnu filɛ renseignement bɛɛ b'u tɛgɛ kɔnɔ renseignement bɛɛ b'u tɛgɛ kɔnɔ Moribo kɔnɔ bɛ essaye kɔnɔ fɛn fɛn mana kɛ a b'a fɔ procureur ye fɛn bɛɛ b'u tɛgɛ kɔnɔ mais a bɛɛ de tɛ fɔ publiquement a bɛɛ tɛ fɔ réseau sanfɛ mɔgɔ minɛ kun bɛɛ tɛ fɔ kafiriw nan'u sigi a minɛna viseur de la n'i kumana Mali kɔnɔ i bɛ minɛ k'i don kaso la n'i kumana Mali kɔnɔ fanga dɛmɛbaga min bɛ ka minɛ ka don kaso la dan b'a la mɔgɔ min bɛ ka fanga soutenir olu mɔgɔ hakɛ min bɛ ka don kaso la dan b'a la nin fanga in ka ɲi a équipe bɛɛ ka ɲi a bɛɛ bɛ tiɲɛ kan a bɛɛ bɛ faso fɛ wa a bɛɛ ye sariya kalan Touré man de Mauritanie baara ye an b'i fɛ bi an b'i fɛ sini wa an b'i kɔ i tɛ ka baara foyi kɛ ni tiɲɛ tɛ Touré bɛ ka fɛn fɛn ka bɛɛ tiɲɛ de nin denlankolon ninnu kan ka taa kaso de la mɔgɔ minnu bɛ taa wari minɛ faransi la ka t'i sigi k'i faso buruja u kan ka don kaso de la nin de y'a kɛ cogo ye Touré e wa paga tɛ bɔ a la hali sɛ tɛ wuli ka bɔ a fan ka bilahi hali sɛ tɛ wuli ka avocat tɛ se k'u bɔ kaso la a jama t'u kɔ a sanga t'u la a dawula t'u la a barika t'u la foyi tɛ se ka ninnu bɔ kaso la bi foyi ne y'a fɔ worozi yan ko a ka sigi a ka denbaya la e tɛ foyi la ni yuguyugu samara feere kɔ ka na samara ta faransi suguw la yan suraka suguni ninnu na 1 euro 2 euro ka t'o feere mali la 10,000 20,000 i t'i sigi o kunna i k'i dabɔ nin ko ninnu na a minɛna don min na i y'a faamuya ka taa bila bole a ye kasi sugu bɛɛ kɛ ko k'ale bila ale de y'a ka dutigi ye ale kelen de b'a denw kɔrɔ cɛ t'ale bolo ale tɛ furu la k'a kɛ kasi sugu bɛɛ mais trop tard Touré ye kangari da ye ko i bɛ ka taa sira min fɛ o t'i ka sira ye o bila i ka viseur ko kɛlɛ kɛ o y'a bannen surtout da yɔrɔ la mais n'i taara mɔgɔw ka wari minɛ k'i bɛ nkalon da faso la k'i bɛ faso buruja maa min kɔn kiyama Rose nara sa ka kaso ala kelen de b'a kuntala dɔn ne y'a fɔ yan ko Rose ma minɛ viseur ko dɔrɔn na Rose ko mɔgɔw bɛ ka tunu ko Asimi de nɔ don ko mɔgɔw bɛ ka minɛ bɛ ko k'u faga ko Asimi de nɔ don a ye nin bɛɛ fɔ a ka video kɔnɔ a ye nin bɛɛ fɔ a ye nin bɛɛ fɔ a ka video kɔnɔ n'aw tigi minɛ na n'aw nana aw jɔ ko mɔgɔ tɛ se ka kuma jamana kɔnɔ va te faire foutre an bɛ bɔ yen a ye ouverture média fana ta d'a ma ko n'i y'a ye Rose taara kaso la ko ouverture média sen b'a la dɛ Rose tagatɔ bɔlen kumakan min bɔra Rose bɛ k'a fɔ n tɛ siran hali sini n bɛ ka viseur ko kɛlɛ kɛ ouverture média de taara interpeller ni ouverture média setannen don ne y'a fɔ k'u k'a datugu ka bɔ Mali kɔnɔ journaliste tɛ Touré yɛrɛ ma valide ko journaliste tɛ ko i y'a faamuya b'a la ko bɛsi ɲininaw don ko vie ɲininaw don ko sanga ɲininaw don Touré y'a bɛɛ fɔ
ne y'a fɔ yan ko ni ouverture média a y'a datugu ka bɔ Mali kɔnɔ faso kumasuludenw de bɛ passe u ka radio so la faso den langolow olu de bɛ interview u ka radio so la i tɛ den sɛbɛ si ye min bɛ taa kuma ouverture média la a tɛ yen ni ouverture média setanew ala jugu faso kumasuludenw den langolow den kolonw olu de bɛ taa kuma ni ouverture média la sabu ne y'a fɔ aw ye yan n ko n'i ye anw ye k'an da ɲɛsin mɔgɔ fɛn fɛn ma n ko a ma ɲi de u bɛ n'u sigi an ma an bɛ bɛɛ dɔgɔya an ta bɛ se bɛɛ ma an bɛ bɛɛ nɛni non ne y'a fɔ aw ye yan ko n'an bilala mɔgɔ fɛn fɛn contre la ko danbe de t'a la a tɛ tiɲɛ kan mɛ n'an bɛ ka taa an bɛ se o n'an bɛ ka taa an bɛ se Ture bɔra ka mun de fɔ ko ouverture média man ɲi hali ka woro lase kaso la ouverture média don bengini n'a cɛ k'u lebu yira kɛnɛma ouverture média don c'est que olu bɛ setani ko dɔrɔn de la bɛsi ɲini vi ɲini u t'u ka kɛta dɔn u t'u ka fɔta dɔn adama taara ni mɔgɔw ka wari jɔn de y'a kɛ ouverture média tɔɔrɔ fɛn fɛn bɛ maliyɛnw ka Mali kɔnɔ lebu fɛn fɛn b'u kan ouverture média sen b'a bɛɛ la u kan ka nin média datugu u ma journaliste ya kalan kɛ journaliste tɛ vidéo man u bɛ ka faso ci Worozu filɛ nin a y'a ka kaso kuntala a ye dɔ fara a kan hali o t'o da maga o la ni Ture ka nin tɛ ni Ture ka nin kuma tun tɛ hali an tun t'a dɔn ko ouverture média yɛrɛ tɛ parce que n'u ye kojugu kɛ u da tɛ maga o la ni Ture ka nin tun tɛ u yɛrɛ da tun tɛ maga la fo ka diɲɛ dugukolo meleke u da bɛ mɔgɔw ka fɛn na pala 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 mais ni ko b'u yɛrɛ kun kan i t'a mɛn u da kɔnɔ a baya ni Ture ka nin kuma tun tɛ ko Worozu ka kumakan min bɔra yan fɛ ko ouverture média de taara u ɲininka an tun t'a si kalama mais fɛn bɛ yɛlɛ aw la ɲin tɛ fɛn min t'a kɔnɔ ni ouverture média kolonden in fɛn bɛ yɛlɛ aw la ɲin tɛ fɛn min t'a kɔnɔ an ka ouverture média kolonden lamɛn tuguni a bɛ ka min fɔ comment ça s'appelle fɛn mɔgɔ ma a y'a lamɛn dɛ ouverture média a y'a lamɛn. ni indépendance u y'u ka yɛrɛma hɔrɔnya mun ta bi e bɛ a ye cogo jumɛn parce que kunu peut-être que pankuru tɛmɛna mɔgɔw kun bɛ da bila u kunna k'a fɔ ko peut-être a bɛ kɛ sababu ye n'u bɛ siran mais an y'a ye bi u ka yɛrɛma hɔrɔnya kɛnɛ kan musow kun bɛ yen cɛ dɔw kun bɛ yen bi an ɲɛ bɛ marifatigiw caman na u kɛrɛfɛ. bon n b'a lajɔ yan aw a y'aw sigi aw ka miiri dɛ hakilimaya yɛrɛ la a y'a sugu aw ka miiri nin tɛ fasodenjugu ye ko anw ka avion tagali min kɛra Kidali ko olu tun bolo i y'a faamuya bala Azawadi mɔgɔw bɛ siran mais ko Azawadi mɔgɔw ma siran o b'a yira k'a fɔ anw ka avion ye tagali min kɛ Azawadi mɔgɔw a m'u bɔ ja kan u ma siran u tila k'u ka koba kɛ e ni Ala na kira cɛ Azawadi mɔgɔw a bɛɛ de ye nin ye e ɲɛ bɛ mɔgɔ ɲɛnama jumɛn na kɛnɛ kan musow ni denmisɛnninw hali bi o ma siran jɔn de bɛ k'a fɔ k'olu tun bolo n'anw ka avion taara munumunu Kidali mɔgɔ tɛ bɔ tuguni mɔgɔ tɛ siran mais ko an ka avion tagali k'a ma ninnu bɔ u taabolo kan a m'u bɔ u ja kan a ma foyi kɛ ninnu na a bɛ ka juguw de dɛmɛ jɔn e ye nin mɛn jɔn da kɔnɔ e ye nin mɛn jɔn de da kɔnɔ olu kelen tɛ vidéoman ye vidéoman jumɛn de tɛ sigi ka nin kuma sugu fɔ o de n ko ninnu wa n'an bɛ ka taa an bɛ se n'an y'an da ɲɛsin mɔgɔ mɔgɔ ma a tigi ma ɲi de m'a ka kuma bɛ mun de yira k'olu tun bolo ni avion taara yen nɔ k'u tɛ o bɛ siran mais ko avion tagali mu b'o ja kan avion tagali ma to n'u siranna u siranna Azawadi dan tɛ nin hali du kelen mɔgɔ ka ca ni jama min ye o yɛrɛ a bɛɛ denyɛrɛni den dɔw bɛ sin na den dɔw bɛ ka ŋunuma duguma a bɛɛ tun bɛ sabu hali u tɛ tɛmɛ mɔgɔ 20 kan mɔgɔ hakɛ min tun hali u tɛ tɛmɛ mɔgɔ 20 kan u ka ɲɛmɔgɔ bɛɛ démissionnera mɔgɔ minnu tun b'u financer mɔgɔ minnu tun bɛ ko in kɔfɛ a bɛɛ bolila dɔw bɛ Algérie dɔw nana Bamakɔ a bɛɛ y'a bila mɔgɔw de taara ka wari di nin jama fitinin ma dɔrɔn olu ka t'u jɔ k'olu b'u ka fɛti kɛ an ka taa mugu ci o la mais an kunkolo bɛ yen mais ko ninnu tɛ réfléchi quoi n b'a ka kuma in k'a la a ye ta vidéo lamɛn dɛ aw ka analyse kɛ aw bɛna an ka tiɲɛ segin ma a y'a lamɛn dɛ. bi ninnu ka nin indépendance u y'u ka yɛrɛma hɔrɔnya mun ta bi e bɛ a ye cogo jumɛn parce que kunu peut-être que pankuru tɛmɛna mɔgɔw kun bɛ da bila u kunna k'a fɔ ko peut-être a bɛ kɛ sababu ye n'u bɛ siran mais an y'a ye bi u ka yɛrɛma hɔrɔnya kɛnɛ kan musow kun bɛ yen cɛ dɔw kun bɛ yen bi an ɲɛ bɛ marifatigiw. bon a ka kuma b'a yira k'a fɔ an ka avion ye tagali min kɛ Kidali a ma mago foyi ɲa kuma fa n'a ba filɛ cɔri ne ka kuma b'a yira an ka avion ye tagali min kɛ Kidali a ma mago foyi ɲa ko mɔgɔw tun bolo n'an ka avion taara yen nɔ u bɛ siran ka bɔ mais u siranna ka bɔ u ka ɲɛmɔgɔw tɛ kɛnɛ kan mɔgɔ dama dama hali u tɛ mɔgɔ 100 bɔ u siranna da bici dɔw tun bɛ yɔrɔw de fa an ka politiciens tun bɛ bɔ Bamakɔ ka taa kɛnɛ kan ale Bacili ninnu bɛɛ tun bɛ taa fɛte kɛ
jugu bɛ k'a fɔ an faso bɛ tila waati min na jugu bɛ k'an faso ci waati min na politiciens tun bɛ bɔ Bamako ka taa ye nin kɛnɛ nin kan mais o kɛra nin sen yan ka musow ni denmisɛnninw bila i y'a faamuya olu ka bɔ ka jamana provoquer n'an ye min kun ci droit de l'homme nɔgɔlen den bɛ ni jɔ k'an bɛ ka population faga o bɛ na bi an kan komi an ye min kɛ Kadafi la on n'est pas con nin kɛlɛ banna pewu Azawadi tɛ dɛ hali Azawadi fa o bɛɛ sara ka ban pewu sabu kɛ ninnu barika de banna u tɛ se ka foyi kɛ Mali la anw ka contrôle bɛ Mali fan 14 bɛɛ lajɛlen fɛ bi Mali dugukolo bɛɛ kɛra an ta ye yɔrɔ tɛ an ka avion tɛ se ka taa yɔrɔ min na kunu o tun tɛ se ka kɛ yɔrɔ tɛ yen an tɛ se k'an ka avion bolo yɔrɔ min na e ni Ala na kɛ cɛ ne nin ye journaliste ɲɛnama ye ni nin kalanna ni nin bɛ réfléchir nin kuma sugu yɛrɛ kan ka bɔ nin da kɔnɔ wa ko mɔgɔw tun bolo n'an ka avion tɛmɛna u bɛ siran mɔgɔw tun bolo ni Mali donna yen nɔ u bɛ siran mais k'u ma siran k'u y'u ka baara k'a kɛ cogo la mais c'était une honte ninnu fali bo de bɛ ninnu kunkolo kɔnɔ n'i ye dɔ fɔ o ma k'an ta bɛ se bɛɛ ma nin média in man ɲi nin média in ye setanɛ de ye nin média tɛ faso fɛ nin média ye faso den jugu de ye e bɛ hɔrɔn jumɛn ye ninnu ka plateau sanfɛ e bɛ danbetigi jumɛn ye ninnu ka plateau sanfɛ e bɛ halaladen jumɛn ye ninnu ka plateau sanfɛ mɔgɔ fɛn fɛn bɛ tɛmɛ u ka plateau sanfɛ a bɛ faso kumasuluden ye Kawujimi ninnu de bɛ wele Nyangi ninnu de bɛ wele mɔgɔ lankolonw de bɛ wele plateau sanfɛ e bɛ mɔgɔ ɲɛnama ye ka wele yan mɔgɔ ɲɛnama tɛ wele e wa setanɛw don ni cɛ n'a muso bɛ ɲɔgɔn na o b'olu sama ka taa olu ka vie privée bila kɛnɛma ye ni jamana bɛ défend ko o ko la o kuma tɛ bɔ o da kɔnɔ i tɛ an ka avion sanni bɛ o da kɔnɔ i tɛ an ka baara ɲɛnamaw de i tɛ faso baara ɲɛnama foyi de mɛn nin média in da kɔnɔ fo jigitigɛ kumaw e de bolo an ka avion ye tagali min kɛ i y'a faamuya b'a la Azawadi mɔgɔw ma siran anw bolo Azawadi mɔgɔw siranna u dɛsɛra se t'u ye bi o bɛ fɔlɔntɔ sugu bɛɛ la Azawadi mɔgɔw siran bɛ tɛmɛ nin kan e ɲɛ bɛ Azawadi ka ɲɛmɔgɔba jumɛn na kɛnɛ kan a tɛ yen musow ni den buruburuniw olu de bɛ yen Azawadi mɔgɔ bɛ ninnu bɔ visa n'i ye dunun golo bɔtɔ n'a bilatɔ ta faratɔ don Azawadi ko banna pewu a se t'u ye bɛɛ a dabali t'u ye y'an ka avion tɛmɛna yen e ma Azawadi mɔgɔninw ye avion avion min dugumala bɛɛ ye nɛgɛkurun ye n'i ye nɛgɛ kɛ k'a gosi a bɛ segin i yɛrɛ ma avion min ye blindé ye miseli dɔrɔn de bɛ se ka nin avion ninnu lajigin miseli Azawadi ko banna pewu o bɛ mɔgɔ minnu kɔ n'o ye faransi yɛrɛ banna kuma ma se Azawadi ma faransi sigilen b'a malo kɛnɛ kan bi u dɛsɛra u ta tiɲɛna u halakira se foyi t'u ye tuguni kuma ma se Azawadi ma jɔnw a ye ji fara aw kori ji kan aw ka sɛbɛkow ta ka sira ɲɛnamaw ta faso bɛ tile ka ko ɲɛnamaw fɔ o da tɛ maga o la faso bɛ tile ka baarabaw kɛ o da tɛ maga o la an ka tɛmɛ an ka bɔ yen i b'a dɔn Nyangi fana bɛ taa Ture nɛni o ka plateau sanfɛ Nyangi a bɛ taa Ture mais ko ouverture média bɛ datugu sa hali a waati man jan tuguni. U yɛrɛ ka minɛn kɔnɔ ka u yɛrɛ dɔn an ye ne menacé de ko ni kumana n b'i datugu n ko bon i bɛna ne mankan mɛn ka so ta i bɛ ne datugu n'i bɛ ne datugu ni min n'i bɛ ne datugu ni mun ye n ko sariya kɔni c'est pas la loi quand même ko non k'ale tɛ dɛsɛ dalilu la ka ne datugu n ko problème t'a la. Ni ne ka journalistya baara de kɔnɔna la i bɛna bin ne kan ka ne datugu k'e tɛ dɛsɛ dalilu la bilahi i bɛ ne kumakan mɛn n'i bɛ min kɛ k'o kɛ an farala o de kan quand j'ai parlé sur ouverture média a taara bin ne kan ka taa n datugu 3 mois de prison aucun dossier hali bi aucun dossier kelen tɛ exister ne minɛni na aucun dossier donc ni fanga sigira k'o lajɛ bi o barba sugu bɛ ka kɛ. Mɔgɔw bɛ état min na bi tɔɔrɔ ni fɛn min na bi à ce moment regarde ce qui c'est comment les gens sont Mali kɔnɔ Mali kɔ kan qu'est-ce qui est en train de se passer moi je dis ne bɛ nin d'a ma nin ko n y'a fɔ a ye n ko ne bɛ i ye min kɛ ne na n bɛ nin d'i ma nin ko in na bilahi a bɛ lakale ne fɛ a bɛ lakale tariku la n ye kale ala de bon i ka t'a la nin ko sugu dɔrɔn de ka d'u ye f'u bɛ yɛlɛ a n'a kunkolo bɛ komi zɛrɛn baaraba sigilen bɛ yen nɔ komi ne yɛrɛ ni kunkolo bɛ yan cogo min na. Fa bɛ yɛlɛ nin ko sugu dɔrɔn de ka d'u ye i t'u ye ka Buma Bell wele i t'u ye ka Ibusi wele i t'u ye ka faso den ɲɛnama foyi wele faso ko bɛ taa bɔ min d'a kɔnɔ o taara nin ɲɛ kelen ni den in de wele ye o fana bɛ ka Ture dɔgɔya Nyangi bɛ taa kaso la Ture bɛ nin video ɲɛ an bɛ nin ci Ture ma Nyangi bɛ taa kaso la parce que a ye faso dɔgɔya de o ye dalilu ye a bɛ taa kaso la ouverture média bɛɛ bɛ datugu yan ko Ture y'ale minɛ Nyangi de tun bɛ faso dɔgɔya yan ka mɔgɔw nɛni yan preuve bɛ tɛmɛ o kan Ture bɛ mun preuve yira e la. N'i ye faso nɛni ka bin faso kan
ka galon da faso la i t'a nɔfɛ i bɛ taa kaso la de preuve tɛ ɲini foyi tɛ ɲini i ku bɛ minɛ k'i don a kɔnɔ k'i mara k'i soke k'i éduquer n'i bɔra o la i bɛ sira ɲuman ta mais komi kaso e donna kaso la kalo kelen u y'i bila kalo fila u y'i bila ni se ni minɛna n ye n kali ala la i ɲɛ kelen tɔ ye u bɛ burun duguma ye mɔgɔ hala kelen n'a da cɛjugu den sigilen bɛ ko ture ye minɛ galon kan mais ko sabu que nin dɔrɔn de ka di ouverture média ye waati min na bɛ sɛbɛ ko la u bɛ taa den lankolon wele ka t'u sigi ture bɔra ka kobaw kɛ i y'a faamuya la u bɛ mɔgɔ de ɲini min bɛ taa ture lajaba min bɛ taa ture lagosi ouverture média ka ko bɛɛ filɛ nin bilahi ni ouverture média in bɛ datugu mali kɔnɔ a y'a sɛbɛn a ka bila ye n'a ma datugu dɔ bɛ t'u fara tigɛ u ka radio so la ye dɔ bɛ radio so in jɛnen bubu déjà yɛrɛ radio so in sigira galon de kan bubu média don bubu de y'a radio so in jɔ ka d'u ma bubu ka wari b'u kɔnɔ ni bubu ma wari d'u ma u ka n'u tɛgɛ da kuranɛ kan bubu média don fɛn min sigira galon kan o tɛ se ka fɛn ɲuman dilan fɛn min sigira galon kan o tɛ se ka baaraba kɛ ouverture média ye bubu média de bubu de ka radio so don e b'u ye ka faso den ɲuman jumɛn par exemple sa ni koba kɛra jamana kɔnɔ n'i bɛ tiɲɛ nɔfɛ i bɛ mɔgɔ ɲɛnama de wele mɔgɔ min bɛ fanga ka côté sabu i bɛ mɔgɔ de wele quoi danbe bɛ mɔgɔ min na mais ture ye koba kɛ ma ye o bolila ka taa ɲangi fana wele ne yɛrɛ tun ma nin vidéo ye o ne yɛrɛ tun ma nin vidéo ye o taara ɲangi fana wele ture man ɲi a bɛ bin mɔgɔw kan galon kan a bɛ nin kɛ mɔgɔw la a bɛ nin kɛ an bɛ nin vidéo ci ture ma a b'i minɛ k'i don kaso la hɛrɛ bɛ si hɛrɛ bɛ tile parce que aw ye ɲamadenw de ye ça veut dire que n'an bɛ sira ɲuman kan i bɛ setanɛw ye an senkɔrɔ ni kobaw bɛ ka kɛ i bɛ kafiriw ye an senkɔrɔ ko b'o ko tiɲɛ ne setanɛw de bilahi ko ɲɛnama mana kɛ koba mana kɛ jamanajɔ ko mana kɛ i bɛ nin kafiri den ninnu de ye an senkɔrɔ ka mɔgɔw ka baara ɲuman kɛ fu ye ne arasa la gosi siɲɛ joli ne galon joli da arasa la nin arasa ma deli ka n'an bɛ ka taa an bɛ se o n'an bɛ ka taa an bɛ se wa ture ni ma nin minɛ ka kara kɔnɔ ba n terikɛ a minɛ k'a kara kɔnɔ a minɛ k'a bila kɔnɔ foyi t'a la denkolon den don ɲangi minɛ k'a bila kɔnɔ denkolon den don a minɛ k'a bila kɔnɔ pouvoir b'aw bolo wulu bɛ kule sugu bɛ jɔ mɔgɔ mɔgɔ mana dansago a ye aw fana ka dansago bilahi mɔgɔ mɔgɔ mana dansago kan aw fana ka dansago a tigi kan hɛrɛ bɛ si hɛrɛ bɛ tile mais c'est comme ça i bilakoro ka t'i sigi waati min na jamana bɛ ka jɔ kobaw bɛ ka kɛ e m'o fɔ kunu fɔ e bɛ n'o fɔ bi de ture binna kan dɛ a ye minɛ galon kan dɛ ne bɛ nin di nin ko la dɛ mɔgɔ min yɛrɛ i bɛ tɛgɛ ɲɛ kelen k'a la a bɛ sa siɲɛ kelen yɛrɛ pɔnpɔn pogolo barika bannen fogofogo dabakala ma mugu talen k'u bila nin setanɛ den ninnu de b'an senkɔrɔ o yɛrɛ kɛ ka mɔgɔw encourager ka mɔgɔw dɛmɛ waati bɛɛ olu ni mɔgɔw tɛ côté kelen na waati bɛɛ ni mɔgɔ bɛ sira ɲuman kan olu bɛ ɲaman kɔnɔ ye u bɛ mɔgɔ senkɔrɔ komi setanɛ den ni baaraba kɛra u tɛ fɔ fo lagosi mais lagosi bɛ taa kɛ plateau minnu sanfɛ olu de kan ka datugu i tɛ ouverture média ɲɛ ka mɔgɔ ɲɛnama se invité bon i ɲɛ t'a la ture ye koba minnu kɛ arasibaci minɛni parce que arasibaci ouverture média u tɛgɛ bɛ ɲɔgɔn bolo a bɛnnen t'u ma mais u tɛ se k'u jɔ ka kɛlɛ de kɛ n'u y'u jɔ ko b'o kuma fɔ mɔgɔw bɛ t'u minɛ u ka radio so la k'u fara saba tigɛ aw bɛ den lankolon dulɔminaw i y'a faamuya wala jugusagow de invité olu ka taa mɔgɔbaw dɔgɔya plateau sanfɛ Rose filɛ nin a ye Rose lase kaso la ɲangi fana tagatɔ filɛ kaso la ni ouverture média ye cette année de a ye mɔgɔw bila ka t'u ka wari di Adama ma o ma ban aw taara juguw publicité kɛ i y'a faamuya la juguya tigi k'o publicité kɛ ka fɛn kolon mais ko ninnu da bɛ kokolondenw de la mɔgɔw da la yan olu si ma ban fɔlɔ aw bɛ n'aw sigi tuguni ka ɲangi wele k'o bila ka taa kun ci kogo la a taara caméra jɔ o Rose la yen u ka kumabaw fɔ o ye dɔ fara u ka kaso la taga kan aw bɛ ka nin fana wele u ka taa a yɛrɛ fili kaso kɔnɔ ye ni nin ouverture média in datugura an bɛ lafiya sisan bilahi ni nin vidéo ture k'a kuma vidéo maniw don média yɛrɛ tɛ journaliste tɛ vidéo maniw don bɛɛ ɲinina ni tɔgɔ ɲinina ni sanga ɲininaw n'u minɛna k'u kara kɔnɔ sisan an bɛ lafiya u ka radio so bɛ yɔrɔ min na i y'a faamuya k'a kogo k'a bɛɛ kari k'a bɛɛ ci ka bɔ yen mɔgɔ fɛn fɛn bɛ baara kɛ ouverture média cɛ fara muso kan k'a bɛɛ don kaso la o tɛ foyi la ye porno tourné cɛ ni muso kɛra ta a binna a den kan a sigira a den kan a y'a den violé c'est que mana kan i tɛ faso jɔli kuma foyi de mɛn u da kɔnɔ
waati min bɛ k'a fɔ ko an ka avion bɛ Kidali Mali bɛ ka segin a dan bɛ ko nin kuma ninnu si tɛ bɔ o da kɔnɔ u ka ouverture média in cɛ dɔ binna denmuso kan cɛ de y'a denmuso jɛnɛya cɛ de ye kɔnɔ d'a den na n'o bɔra yen nɔ bingini bɛ taa wele o cɛ bɛ wele n'o bɔra yen nɔ i yɛrɛ faamuya b'a la Rose bɛ wele cɛ i tɛ foyi ye ninnu ka plateau sanfɛ ni molobalidenya tɛ ani jamana ciko a sigilen don k'o lajɛ yen nɔ Touré il faut le fermer. E dalu yɛrɛ sɔrɔ déjà dalu b'i bolo Touré man de mori cɛbaw ka cɛba kiritigɛlaw ka kiritigɛla tiɲɛtigiw ka tiɲɛtigi Touré man de mori ja ouverture média de taara Rose bila kuma fufɔ la o dalu bɛ Touré bolo u minɛ k'u kɛra kɔnɔ zon dɛmɛbaga ye zon ye galon défendbaga ye galontigɛla ye o dalu b'i bolo Touré il faut le mettre dedans il faut fermer cette ouverture média là fasoden juguw don Boubou ka média do Boubou de Wadouma Boubou you san. C'est ça. Billahi mobile be chorno non bolo harate makoron bolo ya. Mobile be chorno non bolo harate makoron bolo. O ya wari bomi. Boubou e Mali média pesa. O ya rasbati sa. Ka ouverture média sa. Ça veut dire que c'est ça. O lu be baranyuma ke. O tse ka faso tanu. O tse ka faso ka baranyuma fo. O tse ka faso ka kewale nyuma ko tanu. Suna be yɔrɔ min na bi aw lamɛnlen don an ka avion ye tagali min kɛ Kidali de tun kan ka dunun ta ka balan ta k'a kɛ dɔnkili ye Asimi bɛ baara min na don o don k'a fɔ mɔgɔw ye mais i tɛ foyi m'o da kɔnɔ molobaliya tɛ ne ye nin fɔ sisan jɛ faga i y'a faamuya b'a la cɛ fasalen den a bɛ taa vidéo kɛ ne ka 3 heures du matin de o b'a sɔrɔ an bɛ sunɔgɔ la a bɛ tila ka effacer jɛ faga lagato den i y'a faamuya b'a la marakadenw bɛɛ lajɛlen ka senna samara jɛ faga in a bɛ ne ka nin vidéo yi dɔrɔn i b'a ye a bɛ t'i sigi 3 heures du matin bala yɛrɛ i kɔni bɔra arasa kɔ i t'i fa den ye bala yɛrɛ i kɔni bɔra arasa kɔ a b'o vidéo nin kɛ a bɛ tila ka siran k'o supprimer a b'a kɛ de ni bɛɛ dara waati min na mɔgɔ tɛ kɛnɛma waati min na a bɛ t'o vidéo nin kɛ bala yɛrɛ i kɔni ye marakadenw bɛɛ lajɛlen lamaloya bala yɛrɛ bɛ ta ouverture média kolonden ouverture média kolonden k'a datugu ka bɔ Mali kɔnɔ k'a supprimer i y'a faamuya la a so k'a bɛɛ kari hara terrain i y'a faamuya la k'a bila ka taa dugukolo duguma ouverture média bɛ tɛmɛ yɔrɔ o yɔrɔ i y'a faamuya la ka yen bɛɛ supprimer ka bɔ diɲɛ kɔnɔ setanew don Touré bɛ ka baarabaw kɛ waati min na a bɛ taa nin ɲɛ kelen ni den wele u ka taa Touré lagosi jamana bɛ ka jɔ waati min na a bɛ taa nin handicapé den wele u ka t'i sigi ko Touré ye nin k'ale la Touré y'a k'i la depuis san jumɛn o kɛra depuis waati jumɛn o fɔ kun bi foyi tɛ ka cɛ lagosi foyi tɛ ka cɛ ka baara tiɲɛ a bolo mais e ɲangi fɛn bɛ yɛlɛ e la nin tɛ fɛn min da kɔnɔ ala m'i kɛ fiɲɛtɔ ye gansan o ala m'i kɛ ɲɛ kelen ye gansan o ala m'i bilahi fɛn bɛ yɛlɛ e la nin tɛ fɛn min da kɔnɔ jugu sago bɔnɛ ma wolo ni jama bɛ yɔrɔ min na ale bɛ taa kelen na ani mɔgɔ si tɛ kelen na i ye nkalon sugu bɛɛ da wahabiyaw la yan k'a ko sugu bɛɛ da wahabiyaw la olu ka hakɛ n'olu ka ɲama Touré b'i ku don a kɔnɔ i bɛ san 100 kɛ kaso la e bɛ taa fara arasibati kan ye den kolonden ninnu mun nafa yɛrɛ bɛ ninnu na jamana kɔnɔ u saraw balola mɔgɔ ka sirabu la mun jɔyɔrɔ bɛ ninnu na jamana cili min kɛra aw sen b'a la i y'a faamuya o la jamana bujali min kɛra aw sen b'a la aw taara VUT minɛ IBK la ka jamana ci ka jamana wari minɛ logement social dira aw ma yan bi n'i ye ninnu ye kuma la quoi i jigi bɛ tigɛ quoi tɔɔrɔ min bɛ jamana kɔnɔdenw kan aw sen b'a la ɲangi fo ka diɲɛ dugukolo meleke anw tɛ kɛ aw fɛ n'a ye baara ɲuman kɔni k'an bɛ se k'o fɔ à part ça ka tugu aw kɔ walima ka kɛ aw fɛ jamais de la vie n'a ye baara ɲuman kɛ walima n'a ye tiɲɛ fɔ don min na an b'an ka commentaire fara a kan mais ka kɛ aw fɛ ne ma ka daminɛ mɔgɔ fɛn fɛn bɛ ka dɛmɛ 2018 ne tɛ k'a tigi si fɛ fo ka diɲɛ dugukolo meleke n b'a fɔ n bɛ segin k'a fɔ mɔgɔ fɛn fɛn bɛ ka dɛmɛ 2018 VUT nɔfɛ logement social nɔfɛ fɛn nɔfɛ waati min na ogosago munduru jurɔ an ka nafolo bɛ ka soɲɔ e ka tila tuguni ka t'i bɛ ka dɛmɛ danbe jumɛn b'e la hɔrɔnkolondenw faralen ɲɔgɔn kan ala ka hinɛ aw bɛɛ la k'aw dara sumaya Touré k'i minɛ k'i ku don kaso la hali n'a kɛra nkalon de k'anw s'an fu Touré ka taa bɛrɛ i ma k'i minɛ k'i don kaso la pouvoir b'ale de bolo fɛn min ka d'a k'a kɛ an b'a dɛmɛ fana ala ka barika don Touré la n bɛ aw bila yan wala komi bi baara ka ca an y'a daminɛ joona an b'a dabila joona fana wala Zeska mɛtɛ k'i fo Seydou Sissoko k'aw bɛɛ lajɛlen fo k'a fɔ Touré ma k'a ka taa ni baara ye baara waɲa ka ɲi i su ka fisa ni dara ɲɛnama ye i su ka fisa ni ninnu bɛɛ ɲɛnama ye banɛni o banna pewu o baraji dɔrɔn Touré bilahi o baraji dɔrɔn Touré bilahi ala b'i ɲɛ suma k'i kɔ suma
ka mɔgɔw bali banɛni na wa ɲɛ b'a la mɔgɔ lamaralen ba c'est que a bɔra kabila ɲɛnama de kɔnɔ du ɲɛnama kɔnɔ duba kɔnɔ ni fa n'a ba y'a lamɔ de ka ɲa mɔgɔ min bɛna ko mɔgɔ ba tɛ dɔgɔya ale ɲɛna dinɛ ɲɛmɔgɔ tɛ dɔgɔya ale ɲɛna mɔgɔ tɛ nɛnɛ ale ɲɛna o tigi ye silamɛ ye dɛ Zuzi m'a kɛ Mali kɔnɔ fɔlɔ ale de y'a kɛ banɛni n'a bɔra cɛ o cɛ da kɔnɔ a b'i minɛ k'i kara kɔnɔ fo n'a sɔrɔ i bɛ kɔfɛ dɛ banɛni o tɛ kɛ Mali kɔnɔ tuguni Gara Saki Ture e wuluden bɛ se o la e bɛ se o la saraka minɛna saraka wulu faden sago bɔnɛma wolo ala jugu e b'o kɛlɛ ka taa min Ture ne y'i valide wa n b'i dɛmɛ i ye baara min kɛ ka Arasibati minɛ k'a don a sigi kaso la o ye ne fa wa n tɛ ɲinɛ ko fo ka diɲɛ dugukolo meleke i ka baara ma diya ne ye diɲɛ kɔnɔ ni Arasibati minɛni tɛ k'a don kaso la depuis Arasibati minɛ ne y'a dɔn ko ye tiɲɛtigi de ye danbetigi de teriya b'i n'a cɛ waati min na i y'a ku don kaso la jɛɲɔgɔnya b'i n'a cɛ waati min na i y'a don kaso la i ka patron teri don waati min na n'o ye Kasum Tapo i y'a minɛ k'a don kaso la nin de ye kiri ye o n'a tigɛ waati sera teriya tɛ yen balimaya tɛ yen sinjiya tɛ yen n'i ye min kɛ i bɛ taa simɛ kaso bɔnba la ye Ture Mande Mori ala ka barika don i la an b'i fɛ bi an b'i fɛ sini hali n'i ka baara danna bi ma i ye faso segin a danbe kɔnɔ i ye fɛn dɔ kɛ fɛn min bɛ se ka lakali hali salen kɔfɛ mais dara sigilen bɛ n'a da cɛjugu ye ɲin bɛ ɲini ka bin dugu ma posi de bɛ ɲina n'a bɛ kuma o bɛ dɔn kɛ dakolon kɔnɔ yen nɔ komi ni mucaca bɛ yen walima ni Kofi Olomide bɛ fɛn na ni dara ta n'a bɛ kuma ɲin bɛ sauter k'a bɔ a bɛ tila k'a minɛ k'a don a kɔnɔ yen aw de sigilen bɛ aw tile la pa paga ma kɛ ye foyi aw tɔgɔ bɛ musoko ni fɛnw na ye mɔgɔ ye fɛn fɔ o la e tɛ sigi ko Ture min plainte b'a kama plainte min bɛ Ture kama n'i ma bɔ n'a ye ɲɔgɔn nkalontigɛla tɛ plainte min donna kama n'i mana yira maliyɛn dɔ la population yɛrɛ de bɛ wuli ka t'i minɛ i ka so kɔnɔ ka ko da i kan ni juges tɛ se k'i minɛ population bɛ se k'i minɛ ni juges tɛ se k'i minɛ i y'a faamuya jamana kɔnɔdenw bɛ se ka tagama i kan di n'importe quoi faso kumasuruden k'u bɛɛ siya latunu ka bɔ an da la waati min na an faso bɛ ka segin a danbe kɔnɔ denkolondenw bɛ taa ɲini na faransɛ wari bila ka taa bɛɛ cɛsirilen don an bɛ an fa fo yan Imam Dicko le sage waraba ne yɛrɛ wolo fa dinɛ ɲɛmɔgɔ min ɲɔgɔn tɛ Mali kɔnɔ Imam Dicko wallahi tiɲɛtigiw ka tiɲɛtigi Imam Dicko don min na kadiri mɔgɔw sera Dicko ma k'u ka bɔ nin fanga in kama ko k'a tɛ bɔ nin fanga in kama jamana kɔnɔden fanba bɛɛ bɛ nin fanga in fɛ ale bɛ sabali o waati nin de ye danbetigiya ye nin de ye kodɔn ye nin de ye tiɲɛtigi ye a ko k'ale bɛ kɛlɛ kɛ jamana kɔnɔdenw de kama ale bɛ jamana kɔnɔdenw de ka hɛrɛ ɲini mais an bɛ don min na komi bi nin fanga in jamana kɔnɔdenw b'a fɛ ale tɛ bila jamana kɔnɔdenw na jamana kɔnɔdenw bɛ fɛn fɛn fɛ ale t'o ko tiɲɛ Imam Dicko le sage ani nin fanga in tɛ hakilina kelen na dɛ mais a ye nin fanga in bonya ani nin fanga in tɛ hakilina kelen na a ye jamana kɔnɔdenw bonya o de ye silamɛya ye o de ye hɔrɔnya ye o de ye mɔgɔbaya ye Imam Dicko le sage a ɲɔgɔn tɛ Mali kɔnɔ dimi b'a la mais a ye dimi ku ka tɔɔrɔ ku ka sɛgɛn ku ka ɲɛni ku ka segin a yɛrɛ ma sinon se b'a ye dɛ jama b'a kɔ se b'a ye n'a ko k'a bɛ kɛlɛ kɛ Mali kɔnɔ bi se b'a ye mais a ye nin bɛɛ to yen mun na jamana kɔnɔdenw ka hɛrɛ n'u ka basigi kama a y'a fɔ yan jamana kɔnɔden fanba bɛɛ bɛ nin fanga in fɛ ale bɛ taa mun kɛlɛ kɛ ale bɛ kɛlɛ kɛ mɔgɔ minnu kama o bɛ nin fanga fɛ a bɛ taa min k'a da t'a si la o taara politicien ta k'u b'a nɛgɛ k'u b'a pousser k'u bɛ nkalon da ko k'a tɛ a bɛ to jamana kɔnɔdenw kɔ ale ni nin fanga in tɛ hakilina kelen na dɛ mais en tant que jamana kɔnɔdenw b'u fɛ ale yɛrɛ bɛ nin fanga fɛ mais jamana kɔnɔdenw tɛ ko min na kaw ji minnu bɛ panpan na mun de b'o kɔfɛ malo tɛ yan mun de b'o kɔfɛ malo tɛ yan jamana kɔnɔdenw bɛ ko min na aw ko k'a b'o ko bali aw bɛ taa min o de la i b'a ye ko hakili t'u la ko handicapé denw don handicapé totaliw don banabagatɔw don ni ninnu tun bɛ réfléchi Dicko filɛ ka min kɛ dɛ o tun b'o ɲɔgɔn de kɛ waati min na se bɛ fanga ye waati min na jamana kɔnɔden bɛɛ bɛ nin kɔ waati min na baara bɛ ka kɛ o tun kan ka sigi u yɛrɛ ma de k'u dabɔ ko bɛɛ la ka sigi ka lajɛli kɛ mais a tɛ kunkolo kɔnɔ tatiɲɛ ni halaki ni danga ni hakɛ de bɛ ka wuli ninnu fɛ o ye mɔgɔw tɔɲɔ ka bin mɔgɔw kan ka nkalonbaw tigɛ ka jamana janfa ka taa wari minɛ faransi ka wari minɛ politiciens na o bɛ juguya de la fɛn bɛ yɛlɛ ninnu bɛɛ la ɲin tɛ fɛn min t'a kɔnɔ bilahi a y'a sigi u ka lajɛ ni ala tɛ nkalon dɛmɛ ala tɛ barika don nkalon na nin yɔrɔ de i b'a ye ko Dicko ye très intelligent nin yɔrɔ de i b'a ye ko Dicko ye silamɛ ye nin yɔrɔ de i b'a ye ko Dicko ye mɔgɔba ye nin yɔrɔ de i b'a ye ko Dicko ala ye sabali d'a ma nin yɔrɔ de i b'a ye ko Dicko y'a faamuya b'a la ko ala ka bonya b'a kan
Il a tout compris. Ni ala be mɔgɔ fɛ a bɛ sabali d'i ma ni mɔgɔ tɛgɛ bɛ ala bolo i t'o dɔ fili kɔnɔ abada a ko nin fanga in ale tɛ nin kɛlɛ abada mais ko a dalu bɛɛ b'an bolo Amadou Koita Keita n'a ka mɔgɔw u taara se du ko ma don min na ko malo da ka gɛlɛ foyi tɛ se ka sa jamana cira jamana tiɲɛnen don i y'a faamuya b'a la ko faransi tun bɛ dɛmɛ min bila ka na di maliyɛnw ma maliyɛnw bɛ baara kɛ ko Asimi ko k'a t'o fana fɛ ko kɔngɔ bɛ ɲini ka mɔgɔw faga ko Diko ka bila olu ɲɛ k'o ka nin fanga in kɛlɛ cɛkɔrɔba yɛlɛla de a ko o tuma na olu ɲɛ tɛ jamana kɔnɔdenw ka hakilina la wa jamana kɔnɔdenw bɛ ko min na olu ɲɛ tɛ o la wa mais kuma ma sɔrɔ da kɔnɔ u y'u ka samara don mɔsɔn ka u k'u n'u kala ta ka bɔ cɛkɔrɔba ka salon kɔnɔ a ko non jama fanba bɛ yɔrɔ min na hali ni nkalon don a ye tugu kɔ a ye t'u kɔ n'a se ka tugu kɔ a y'aw makun a ye nin de f'u ye ani bi cɛ o ma segin ka taa cɛkɔrɔba fɛ yen parce que ale tɛ se kuma fila fɔ la ale bɛ tiɲɛ de fɔ ka taa n bɛ bɔ kuma kɔnɔ a hakɛto bɛ kuma kɔnɔ wasalamu ala k'an jɛlen to ala kana jɛ k'an di diɲɛ ma merci beaucoup